Hey, nasɔngɔ jam na ta sugu la. Nasɔngɔ wa? N y'a faamu. Waati ka gɛlɛn sisan nka 100 bi yan I b'o minɛ I bɛ taa n'o ye. Bakari 100 wa? E ka dɔn k'a fɔ ko n'an ka gɛlɛn sugu la bi ko 100. Ne tɛ se ka taa ni 100 ye sugu la. Sabali sa. Sɛbɛkɔrɔ yɛrɛ barika mana ban ka taa kɛ 100 di muso ma ne tɛ se ka taa ni 100 ye sugu la. Ne b'i deli. O de la 100 bɛ mun sɔrɔ? E tɛ maloya ka n di ne ma? Han? Ne tɛ se ka taa ni ye. Tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya ma tɛmɛ nin kan o y'a kɛlen ye fɛn wɛrɛ ye. Nka n'Ala sɔnna a ma ne ye 100 de sɔrɔ ka d'e ma bi e b'i bɔ o la ko bi ka gɛlɛn ne ma sini n b'Ala bolo. Dawuli ça va? Ça va ko wɛ? Hey. A yɛrɛ faama ye wele. Ko ni basi t'i la? Cɛ tile ka di la bi dɛ. Wale a bɛ kɛ cogo di? An ka nasɔngɔ bɛ di heure de la. An cɛ dun? A bɛ yen nɔ jugusago kɔrɔ in tɛ. Ne kɔni y'a fɔ jugusago sa. Cɛ k'an mɛn. Ne taa ka na. Ça va? Oui, ça va. Cɛ ni sɔgɔmada joona in na e ɲɔgɔn dawula muso ne ka bɛn n'o ye. A fɔ ne ka journée jala sa. Ko mun sa? N bɛ se k'i tɔgɔ dumanin dɔn? Tɔgɔ tɛ ne na. Ne b'aw dabila sa han? E ɲɔgɔn muso. I ka n'i tɛgɛ da ne kan na I t'i yɛrɛ bonya ne ko ne ye muso furulen de. Ne b'aw to yen sa. Yɔrɔ ma ne ni mana fɛn o fɛn kanu ni ne m'o sɔrɔ ne tɛ lafiya de. Ne bɔra hakɛ to sa. Ka n'i tɛgɛ da ne kan ko ne ye muso furulen de kana maga ne na olu ko nin man ne. Awɔ n y'a faamu mais n'i ye n lamɛn a bɛ diya n ye. Ne bɔra k'i ye sisan a ye min dan n kan Ala dɔrɔn de b'a dɔn. E yɛrɛ ka ko tɛ ne bolo ne bɛna taa sugu de la tile da na kɛnɛ cogo maga na sa o de la e kun bɛ tɛmɛ ni yɛrɛ ya. Ok o to yen sa ne b'i fɛ de i m'a faamu ne b'i fɛ de a ka di ne ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ de i y'a faamu. Ne furulen de don ne ye Bakari ka madamu de. Ok c'est bon komi i furulen don a kan i bɛ se ka taa. Est-ce que ni man ka sansi ten ne sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnama ye ne I jɔn ka ne wele dɛ. Ne fa hakɛ to de. A kɛra cogo di? Hakɛ to sa an ka na ko kɛ ten sa. Ne bolo bɛ ko e ye muso furulen ye. Ayi o tɛ sa o tɛ b'a la o. E kun bɛ fɛ ka mun fɔ ne ɲɛna hali déjà. Ça devient sérieux maintenant. Ne ba. Tiɲɛ na Ala ko an ka tiɲɛ fɔ. I ka di ne ye de. Wa ne bɛ sɔn ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'i kama. Awɔ. Ok. N'i sɔnna ne ka fɔta ma ne bɛ se ko caman na. Wa n bɛ baara ɲɛnamaba de la. Sisan an tɛna nin ko in ji caya tuguni. N bɛ fɛ k'i ka yɔrɔ dɔn I bɛ bɔ yɔrɔ min na n bɛ fɛ ka yen dɔn n yɛrɛ bɛ t'i sɛgɛrɛ. Ne fɛ ko mɔgɔ ta ne fɛ wa ne ma fɛn na ko ne muso furulen ne n'an ma ko kɛ an ka kɛ kɛnɛ ma sinon ne fɛ la an k'o to. Ne ba ne de k'i ma ne b'i fɛ wa ne bɛ se ka sɔn ka diɲɛ ko bɛɛ k'i kama. Mais ne fɛ la an k'o to yen an ka ko kɛ kɛnɛ ma ne muso furulen. E k'i ka yɔrɔ yira ne la dɔrɔn e k'i da bɔ a tɔ la. Tiɲɛ yɛrɛ la I tɛna se ka taa ne fɛ yen dɛ. Sabali sa yɔrɔ yira n na dɔrɔn e ka essayer I ka yɔrɔ yira ne la. Bon comme I bɛ ka insister n bɛ yɔrɔ yir'i la mais kɔfɛ kare I mana bɔ da rouge min bɛ yen nɔ tantɔ da fɔlɔ ye yen de don. Ok ne ye yɔrɔ dɔn. Bon n'i taara I b'a fɔ ko I mago bɛ Abi la. Abi ok o tɛ problème ye n'an ka numéro di kun I bɛ 50 000 de retrait kɛ n kun. Ok n y'a mɛn. I y'a faamu. Abi. Voilà. Diazou. Et au 5 000. Voilà, 5 000 de retrait kɛ n kun i y'a faamu. Ok problème. On m'a confirmé. Merci. Bonne journée à toi. Ɲaɲa est-ce que mɛ tobili la yan nɔ e bɔra ni nasɔngɔ min? O kun bɛ yen sira la. E tɛ maloya k'o kuma fɔ ne ye e nasɔngɔ de di ne ma. Ne bɛ maloya k'o kuma f'e ɲɛna cogo di? E nana ni yɛrɛ ye yan. Ka n'i bɔ ne da laban ye. Ka taa cɛbakɔrɔ yɛrɛ kɛ hali I tɛ se ka nasɔngɔ ɲuman di mɔgɔ ma. E ni ne fila ka nasɔngɔ e bɛ dɛsɛ o kɔrɔ wa?
Ete o ne de do. Ngani dumuni, nene ni dum, ina wusa nga chwa dana. Allah kana dun yɛrɛ. E de nasɔngɔ di ne ma. N'a y'i diya kana dun. E y'i tɛ k'a tɔ ye ne tɛ o. A man diya. Nse somɔgɔw. Oui, ça va. Basi t'i la. Basi foyi tɛ yen. A bɛ n'a fɔ e ka pizza ye fago ye dɛ. Awɔ, fago de don. Komi basi t'i la. A kɛra fago ye dɛ. Fa bɛ minɛ. A kasa bɛ fa bɛɛ. Aa. N ka cɛ dun. A sigilen filɛ yen fɛ. Kamalen. A cogo di? O tuma mun bɔnna bɛ min kan? E bone wa? K'i sigi k'i ka so yan i b'a fɔ ko yatimɛden. A juguman foyi tɛ. Baliku bɛ da wagatiw la ten. Somɔgɔw dun? Basi t'u la. Baasi tɛ. Nba. Denbaya? Basi foyi tɛ. Nba. Nba. Tuma dɔ tilela in kɔni ma dunba. Tilela? A ma dunba. Madamu cɔkini in na ka na dɛ an ka taa d'a kan. Ne cɛ i kɛ fɛn mun na ka ban n bɛ nana ye sisan. A teliya dɛ. A bɛ n'a fɔ a bɛ ka fago de tɔw bi dɛ. Fago don, fago don. Kini ta ka na. Adamaden yɛrɛ kɛ hakilinda ye mɔgɔ ka dumuni mɔ waati de ye nafuma ye. Gorovinɛ gonga. Ne nin tɛ yɛrɛ de kama. Yɔrɔ. Kabi mun bɔla kɔnɔ n'u b'a kasa la. Awɔ. Teliya joona cɔ i tɛla ka na an ka taa d'a kan. Ayi n ko nafima yɛrɛ de ka di ne ye. Ne tɛ najɛma ninnu fɔ nafima yɛrɛ de ka di ne ye kosɛbɛ. Kamalen i ka muso a bɛ guwa dɔn koyi. A ka na ka di dɛ. I tɛla ka na. Seri i se tɛla dɔɔnin kɛ. An ka muso jan. An ko muso jan de muso yɛrɛ yɛrɛ. Muso sɔrɔni kɔni ale ka kuma bɔ ne ma fiyewu. Kamalen i tɛgɛ ko sɛ an ka a ko daminɛ. An ka taa. I tɛgɛ ko sa cɔ. I tɛgɛ ko. Kamalen Gorovinɛ i tɛgɛ ko. I tɛgɛ ko an ka taa d'a kan. Fago ka di ne ye koyi. Surtout ne muso y'a tobi o kɔni ne tɛ dabo sɔrɔ o la. Tellement denni bɛ se fago la diɲɛ bɛɛ Mali bɛɛ. Nin kɔni nin na in Mali bɛɛ. An b'a bɔra dɔrɔn a b'a minɛ k'a bɛɛ kan. Non ayi Bamakɔ bɛɛ e ɲɔgɔnna tɛ yen. An ka bɔrɔtɔ kɛ. An ka bɔrɔtɔ. Aya. Madamu b'a dɔn fini a bɛ sɔn ka ja dɛ. Kodi an ka muso yɛrɛ a ka ma dɛ. Kamalen kini bɔra tɔ kɔni laada Bamakɔ ɲɔtɛ an kɔni an tɛ dɛsɛ nin na o. An maa saba an bɛ nin dan ka yɛrɛ kɛ sisan. N'a ko kan an k'o ta ka yɛrɛ kɛ. Kamalen kuma i ma wari caman di yan a bɛ n'a fɔ sogo tɛ na in na dɛ. Madamu a bɛ n'a fɔ sogo tɛ na in na dɛ. An ka cɛ e ma nasɔngɔ bɛrɛ di yan. Muso kɔni hali n'an yɛrɛ fa a b'a fɔ ko wari. Kamalen i tora n ka gɛrɛ sa kɛ. I tora n ka gɛrɛ an ka taa n'a ye. Madamu. N'o tɛ n ka cɛ baliku dɔw bɛ Bamakɔ yan olu kɔni nafa foyi t'u la kɔ du kɔnɔ. Walahi. N ka muso kamalenkɔrɔ kuwalen dɔw bɛ Bamakɔ yan. Hali nasɔngɔ o tɛ k'a di muso ma. N'o ye maa la dɔrɔn dangaden don. Nasɔngɔ 200 400 baliku bɛ dɛsɛ o la. N'i y'a cɛ la dɔrɔn dangaden don. Kamalen ma e fara. Ni n ba cɛ ne fara. Ne tɛ nafiki diɲɛ la kabi fo yen ka na n kɔrɔmatigɛ fɔ n ka du kɔnɔ yan o mun nafiki diɲɛ ye. O nafiki dɛmɛ yɔrɔ bɔra min. Ne fara. An ka dumuni kɛ to yen. O ma n ka cɛ ma nasɔngɔ di yan. To yen a bɛ sɔn nasɔngɔ di ma. Ne yɛrɛ fara. Bibi. Wo tora buruja la. Bibi ka n'o kɛ sa n'i sera an ka dumuni ye sabali n'an ka dumuni ye. Ko ta. N ko ne ye nin kɛ de kama. Ne tɛ ne kun tɛ ninnu bilen o. I terikɛ in tɛ sɔn nasɔngɔ bɔ de ma. A yɛrɛ kun ko k'a tɛna dumuni yɛrɛ komi e nana o de kama a nana sigi dumuni kunna. N y'a faamu sisan o de la a y'i dimi k'i kari so kɔnɔ. Ne kun y'o dɔn kini y'o de bila a kɔnɔ yan.
amma nasɔngɔ ti bi o balo ko ale tɛ kɛ dumuni nasɔngɔ di muso ma e bɛ o dumuni mɔnen i bɛ nin sigi k'o kari i kɔnɔ e nana cɛ o bɛ se ka kɛ cogo di o tɛ se ka kɛ an kan ka dumuni kɛ a tɔ ye ɲɔgɔnna wɛrɛ n bɛ tila ka don a kama sisan n'a ma nasɔngɔ di sini han ni kɛlɛ k'a la ni tɔgɔbatɔ yɛrɛ tɛ cɛbakɔrɔ bɛ dɛsɛ maa si tɛ sɔn nin ma ka muso furu ka dɛsɛ nasɔngɔ bɔ la dangadenya don n'i y'a ye cɛbakɔrɔ la dangaden don ani wula Amba. Somɔgɔw dun? Baasi tɛ yen. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Amba. Ne bɛ ka Abi de ɲini yala yan de y'u ka so yan. Ɲaɲa. Awɔ. A bɛ yen. A bɛ yen? E y'a cɛ yan? Ne y'a cɛ. A dagawuli de ne a terimuso a denmisɛnnin teri. Awɔ kɛ. O de ye. Awɔ. Somɔgɔw dun? Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Maa ɲɛnɛmaba. I suturalen don koyi. A bɛ kɛ cogo di? A y'an ye sunamɔgɔw de. Depuis a ka kɔɲɔ kɛra ne n'a ma se ka ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ tun tɛ yan ne nana sisan n ko n bɛna bɔ a la ka na tile 2 kɛ. Baasi tɛ. A yɛrɛ bɛ sɔgɔli na n k'a wele. A wele ka di yan. Ɲaɲa. Na mɔgɔ b'i kɔ. Awɔ k'a dagawuli bɛ yan. I dagawuli don. Awɔ. Bɔsɛgɛ. Awɔ. K'a bɛna. An cɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Anba. Ne ko i bɛ taa so kɔnɔ wa? Ayi ok problème t'a la. Komi musow don u ka ko ti ban. A yɛrɛ nana sa o. Abi dagawuli. La Abi ma dɔn i ɲɛna. Furu bɛ muso ɲɛbɔ ye. A banna dɛ. An ka don so kɔnɔ. E ma dɔn a kɛra fama ye dagawuli. A ye don so kɔnɔ a ka taa baro kɛ. Ha den ladamu bɛ sa a dun finiw yɛrɛ n ko hɔrɔndenw de bɛ nin fini ninnu ninnu de ka di ne ye o. A yɛrɛ ka fusa cogoya min na laban an bɛ nin di Janimi den ma a ka nin k'a ka fɔlɔ ye o. Chéri. Cɛsu i jaga gɛlɛn koyi ne yɛrɛ dabali banna Ne m'a f'i ye cɛ yɔrɔ nin kɛlɛ ka di ne walayi ɲinɛfiba de tun bɛ ne na. Ni de y'i cɛ ye. Magasakɔrɔ bila de jara de koyi. Yɔrɔ an ta y'an ka ko ye. Walayi bébé a kɛra fama ye sa. Yɔrɔ an ka nin fɛn kuntan min bɔ n na. I m'a dɔn a kɛra fama ye. Walayi a kɛra fama ye sa ɲinɛfiba de tun bɛ ne na. Walayi bi ni kuma ni lajɛ foyi si kuma ye. I bɛ ne bɔ. Ɲinɛfiba de tun bɛ ne na nin jara ne ye koyi ko kunkolodimi de tun bɛ fɛ ka ne minɛ. Yɔrɔ. Bɛɛ b'a la sisan. Depuis kunun an farala ɲɔgɔn na ne yɛrɛ ma lafiya fiyewu. Ne sina ka taa ne ye fɛɛrɛ kelen min ye dɔrɔn ka taa sugu la ka taa nin san pour que n ka se ka na yan. Non cɛ i hakili ka ɲi dɛ. Bébé. A man jaabi. Yɔrɔ na n ka nin kolon in bɔ. Ja kɛra fama ye. Jara ne sa. Depuis kunun an farala ka bɔ ɲɔgɔn na ne ma lafiya. An ka ko ye bébé. Toro non cɛ an ta y'an ka ko ye bi. Yɔrɔ. Ala wuli ka n kɔ digidigi sa bi. N kɔ digidigi ni kɔ digidigi fanga na. Ala non i bɛ n bila forme na. I bɛ lafiya dɛ. Cɛ ne ninnu fama na koyi. A taa n sen yɔrɔ la n sen. Walayi cɛ non mais i b'a dɔn sa n bɛna tile 2 nin k'i fɛ yan. Awɔ kɛ. A bɛ diya ne ye sa. Non Abi i b'a dɔn i ye muso ɲɛnamaba de ye mun de sɔnna ka furu nin cɛ in ma. Balima furu tɛ wa. Ne b'a dɔn ne bɛ na n ɲini cɛ in ma. Ne b'a dɔn nin furu nin caman ye balima furu de ye. Ni cɛ lagasa ne bɛ mun fɔ ɲɛna k'e to yen. Viens dans mes bras. Viens dans mes bras. Oh là là. Kɔngɔle. Jahe. Nin kamalen min sɔnna jɛnna i b'a fɔ ko lɛfali. A ye o ye a bɛ gɔrɔn dɔ. Kɔngɔle.
Nga muso yɛrɛ tɛ kɛnɛ da la. E kɔni bɛ cɛ n tɛ muso fila ye o kelen o kɔni ka cɛmuso y'o dɔn mɛ bungosi ma ja e muso bɛ min a n'a terimuso dan tɛ so kɔnɔ ko a terimuso wa e de la ka muso bungosi ma ya ko muso bongosi ma wa wuli k'i jɔ kamalen an bɛ fa bi